Ba, karamɔgɔ Boniface Jara, karamɔgɔ caman bɛ an nɔfɛ yan bi, mais karamɔgɔ Richard Toye, o ni karamɔgɔ Ismaël Jabate, n ka foli b'aw bɛɛ ye. Mɔgɔ mɔgɔ sen sera k'a yɛrɛ sɔrɔ yan nɔ bi, n ka foli b'aw bɛɛ ye, n ka foli bɛ karamɔgɔ bɛɛ ye. Bulontigiw, maayatigiw, fɔlikɛlaw, aw dansogo, aw ka fɔli diyara n ye. A ye n kunbɛn cogo min na, a diyara n ye, a bɛnna ma. N bɛna kuma ɲini. Kodɔnna caman de bɛ bi yan nɔ. N bɛ yamaruya ɲini aw fɛ. Kuma jan tɛ ne bolo, discours tɛ n bolo, kuma kurunin min bɛ n bolo, n bɛ yamaruya ɲini aw fɛ, aw ka sira di ma, an ka se k'o kuma fɔ aw ɲɛna. Aw barika. Aw bɛ baara min na, n'o ye maaya baara ye, aw bɛ baara min na, n'o ye maaya sabatili ye, aw bɛ baara min na, n'o ye maaya sankɔrɔtali ye, aw b'o baara min na, o ye kan anw yɛrɛ bɛɛ kelen kelen sankɔrɔta. N'an bɛɛ kelen kelen sankɔrɔtara, mun de bɛ na kɛ? Jamana de bɛ sankɔrɔta, jamana de ka yɛrɛmahɔrɔnya bɛ basigi. Ne y'a miiri, mais ne yɛrɛ dɔrɔn tɛ, ne ni n ka baarakɛɲɔgɔn bɛɛ y'a miiri k'a fɔ ne sɛmɛyɔrɔ b'aw la bi bi in na faama kunda, ne jigi b'aw la bi bi faama kunda, ne jatigi b'aw la bi bi faama kunda. Anw ka miiri la, anw ka ministère so de y'aw ka sɛmɛyɔrɔ ye, anw de y'aw jatigi ye, anw de y'aw jigi ye. O ye ministère so min ye, o ye culture ni artisanat ni tourisme ye. Donc sen min ye ne lase yan nɔ bi, jatigiya sen de ye ne lase aw ma, k'a fɔ aw ɲɛna k'aw bɛ nin dɔnniya so min kɔnɔ, n'o ye Palais de la Culture ye, aw bɛ nin dɔnniya bulon min kɔnɔ, n'o ye salle Bazumana Sisoko ye, aw b'aw ka so, aw n'aw ka karamɔgɔ bɛɛ, aw b'aw ka so, dunanw fɛn o fɛn nana, aw b'aw ka so, kalanden fɛn o fɛn b'aw nana, aw b'aw ka so. Aw bɛ yan nɔ bi, a diyara n ye. O dakurunya damadɔni de tun bɛ ne bolo k'o fɔ aw ɲɛna, o jatigiya kuma de tun bɛ ne bolo k'o fɔ aw ɲɛna. Yanni n ka bɔ kuma la, aw bɛ bɛnba minnu jansa la, Ala ka dugukolo sɔn sumaw kɔrɔ hali bi. U ye nin jamana min to anw yɛrɛ fana bolo, Ala ka jamana in ta fanga d'an ma hali bi. Ala kana to an k'u ka danbe tiɲɛ fesu fesu. Ayiwa, ne bɔra kuma la. Aw bɛna nin tile fila baara min kɛ, ka nin kɛ baara sankɔrɔtalen ye, ka jigiyaw sinsin hali bi, ka balimaya siraw sinsin hali bi, ka jatigiya sira ni mɔgɔya siraw sinsin hali bi. A barika. Wasa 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 wasa.